Jamkan sarablo la jabaga ka fu ka walanyando ko bi an ga me ka nyashin sarablo kerengranin ma sarablo kerengrale anyo ta ko nyashin kiriko buna kun ka bi an ga jamana konnana babu amina sigininka le thème du jour l'opérationnalisation des chambres criminelles des tribunaux de grande instance au Mali ka je district Bamako babu amina sigininka bi sariyawo yelama munke ka damne samba fla ani mugani nani labana yelama ba mun kɛra la ni o kɛra sababu ka sariya sun saba yelama nango mako le code pénal le code de procédure pénale et la loi portant organisation judiciaire en République du Mali o yelama nun nale jamana famaw en tout cas kiriko barakɛlaw bala ka wuli ka jɔ kɛ walasa ka o ko sigi senga o kuma kono babu amina sigo kabi walasa nene aw yelama mun mi ka do kiriko la anga jamana kono anga se ka bɔ o kalama an jɔyɔrɔ jumɛn b'a la an kan ka fɛrɛ jumɛnw kɛ ka sariya bato be babu amina sigo kan ni ala sɔnna sɔni an bɛ don babu kɔnɔ inshallah. Ni yɛlɛma belebele mun donna an ka jamana sariyaw kɔnɔna na mun ye sariya sɔsɔ wale kɛlɛliw ye a nana ni yɛlɛma caman ye hukumu kɔnɔna na min ye jamana kiriko minisiri ye wulikajɔw sigira sen kan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka o kiribonba ninnu bila sen kan o kiribonba ninnu bilali sen kan a bɛ kɛ sababu ye a tun bɛ fɔ min ma ko cour d'assises ni an ye Bamakɔ kɔnɔna ta i b'a sɔrɔ sariya sɔsɔ walejuguba min kɛ Bamakɔ kɔnɔ ka se Kulukoro mara ma ka se Sikaso mara ma ka se Segu mara ma ani région kura mun bɔra kɔnɔ n'o ye Sani Kucala ni Buguni ninnu o bɛɛ lajɛlen an b'o bila région kɔrɔw kɔnɔna na o bɛɛ kiri tun bɛ ɲɛnabɔ Bamakɔ kiriso kelen na n'o ye cour d'assises ye yɛlɛma donna sariya la walasa ka se ka o fili ninnu en tout cas ka se ka baaraw teliya a fɔlɔ élément mun bɛ an bolo bi laɲini mun bɛ an bolo kɔrɔ n'an bɛna an da sun o ma o fɔlɔ bɛ tali kɛ Bamakɔ sigida 5nan kirisoba la ni ale baara kunfɔlɔw sigira sen kan ka bɛn mai kalo in tile 5 ma san 2026 Torokɔrɔbugu Bamakɔ sigida 5nan kɔnɔna na okumu kɔnɔna na min ye sogonadonbaw ye n'o ye avocats ye o y'u ka laseli fana kɛ nin kɛnɛ kan maa caman tun b'a kɛnɛ kan mais an y'a ŋaniya ka daminɛ ni sogonadonbaw ka laseli ye n'o ye batoni ye maître Sulemani Sumuntera a ye min fɔ an ka jango sariya. Ani sɔgɔma ne tɔgɔ ye Sulemani Sumuntera ne ye Maliw avocats ka batoni ye pour que ka faamuyali kɛ ministre ye kuma dɔ fɔ tubabukan na ka tila ka bayɛlɛma bamanankan na n bɛ tali ko la a ko an bɛ kiiri min sen kan sisan n'a bɛ fɔ o ma ko affaire criminelle ye mun ye sariya la n'i ye ko wale dɔ kɛ wale min man ɲi walew bɛ ɲɔgɔn ye bonya la fagaliko i b'a dɔn o ka bon mɔgɔ min taara fɛn fitinin dɔ suɲɛ wari suɲɛli ka se yɔrɔ dɔ la o ka bon ka taa mɔgɔ min ye fɛn fitinin dɔ ta mɔgɔ min b'a den faga mɔgɔ min bɛ waliden faga mɔgɔ min bɛ mɔgɔ wɛrɛ faga o kiiri fasugu o de bɛ juger sisan fɔlɔ a jugement kun bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn a kun bɛ kɛ cour d'appel de la Mali la cour d'appel 3 de bɛ yen kelen bɛ Bamako kelen bɛ Moti kelen bɛ Kayi n'a kun bɛ organiser jamana bɛ wari de bɔ ka organiser et puis mɔgɔ minnu b'a kiiri tigɛ jamanadenw tun b'a la san o san jamanaden dɔw bɛ choisi jamana kɔnɔ cour d'appel bɛ yɔrɔ minnu na k'a fɔ nin san in na e bɛ taa kɛ assesseur ye e bɛna tribunal dɛmɛ baara la o ko organisation tun ka gɛlɛn wariko b'a la mɔgɔw sɔrɔli b'a la a kuma tun ka ca et puis n'i ye mɔgɔ wele ka na kiiri la kiiri dun ye sariya bolo dɔ ye a tigi t'a dɔn k'a lafaamuya la a k'a ka hakilinata t'a la ka sɔrɔ ka kiiri tigɛ majɛ caman tun b'a la donc a nana yira kiiri minnu filɛ nin ye n'olu fɔ n'o ye kiiri kojuguba ninnu ye a kiiri ka tigɛ mɔgɔ minnu ye sariya kalan mɔgɔ minnu bɛ jugeya la c'est pourquoi assesseur n'o tun ye jamanadenw ye olu bɔra a la k'a to jugew dɔrɔn ye u b'a fɔ o ma magistrat professionnel maintenant o kiiri fasugu ninnu sariya de ko a tɛ se ka kɛ pewu ni avocat da ma don a la avocat donni a la a t'a ye k'a fɔ a bɛna tiɲɛ filɛ nin ye non tiɲɛ tɛ pour que ka mɔgɔw convaincre la o tɛ o i b'a dɔn ko dɔ bɛ yen n'i kelen bilala ka juger k'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen min b'a f'i ye non a bɛ tan a bɛ tan a
ka ca Ala fɛ i yɛrɛ bolo i jo b'a la k'a sɔrɔ fili b'a la o. Anw bɛ na ni min ye a bɛ fɔ o ma ko contradiction parce que kuma dɔw la mɔgɔ dɔw bɛ juger n'i y'u t'u yɛrɛ ma u tɛ sariya dɔn hali k'a na kuma tribunal la k'u yɛrɛ défend u tɛ se anw bɛ far'u kan u b'u ka kuma fɔ an ye an b'a f'u ye a ye tiɲɛ de fɔ an ye an tɛ jinɛmori ye n'i ye tiɲɛ fɔ sariya bɛ se k'i défend cogo min anw b'o sira ta dɔw bɛ yen u kojugu kɛ mais i b'a sɔrɔ bana de b'u la an bɛ se ka tribunal hakili jigin o la attention ni tigi anw y'a ye a hakili n'an ma farati an bɛna mɔgɔ juger min n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ déjà sariya la pour que i ka juger nin yɔrɔ la dɔgɔtɔrɔ de b'i lajɛ est-ce que hakili ka ɲi wa parce que ni mɔgɔ min hakili ma ɲi n'a ye suɲɛli kɛ ou bien a ye fagali kɛ n'i tilala k'a minɛ k'a datugu i b'a dɔn société la o man ɲi donc nin kiiri ninnu taabolo la juge a n'anw an bɛ ɲɔgɔn fɛ de an t'a kɛ anw yɛrɛ ka intérêt dɔrɔn kama an ye jamanaden de jamana in an b'a fɛ fila t'an bolo hali ni fila tun b'an bolo an bɛ baara kɛ yan de donc a ka kɛ ka ɲɛ o de ka di an bɛɛ la sariya ni tribunal ni justice ye fɛn dɔ ye jamana ye wari sɔrɔ cogo o cogo jamana bonyana cogo o cogo ni sariya tɛ yen a bɛ komi jama de bɛ bɔ sanfɛ ka jigin mais a bɛ taa wali yɔrɔ dɔ la. O kɔfɛ a ye avocat ka ɲɛmaa lamɛn min ye Mali avocat ka ɲɛmaa ye ale ka kuma kɔfɛ min ye nominɛ kɛbaga ye n'an ko ma ko le procureur de la République ale fana ye dakuruɲɛ fila fɔ nin ko in na segin kun ye jumɛn ye laɲini jumɛn bɛ a kɔnɔna na procureur a ye min fɔ an bɛ jɛ an ko sariya min ye monsieur Ousmane Fati procureur de la République près le tribunal de grande instance de la commune 5 du district de Bamako procureur min fɔ an ka jɛ an ko sariya. Bon ni kɛnɛ kan comme fɛn daminɛ don fɛn kura don an b'a fɛ ka profiter ka kunnafoni sanuman di a ka micro sababu la parce que an b'a dɔn a bɛ kunnafoni minnu na kunnafoni objectif don ka mɔgɔ bɔ dibi la donc kiiri in bɛ boli dossier 5 de kan dossier 5 mɔgɔ 6 de nɔ minɛlen don dossier 5 in kɔnɔ a bolodalen don tile 2 kɔnɔ bon dabangama don a ka kɛ baara wasalen mun programmera a kana bɔ a ma parce que an y'a ye pratique la fɛn caman bɛ kɛ a bɛ mɛn sen na k'a sɔrɔ mɔgɔw ma faamuya donc an y'a datigɛ ni dossier 5 ye mɔgɔ wɛrɛ bɛ nɔ minɛlen don donc olu de ka kiiri bɛ kɛ ni Ala sɔnna ma a bɛ kɛ wagati la wagati min koronnen don wagati min bɛ u permettre k'u ka jaabi sɔrɔ k'u ta n'u bila dɔn o ye laɲini fɔlɔ-fɔlɔ ye. Bon an ye dansago belebeleba 3 de ye o kɔnɔ kelen ye ka adamaden nin bɔ o bɛ kelen concerné 2 bɛ yen o ye bingali ye ani ka ŋaniya ta an ka laada la n'o ye ka adamaden surtout musoyanfan k'u lakana ka bɔ kɛwale dɔw ma ni o kɛwale taara ka kunju ma n'u ka musoya bonya t'a kɔnɔ f'a bɛ dankari o la o fɛnɛ 2 b'a kɔnɔ suyɛli juguman mun bɛ kɛ sufɛ ou bien mun bɛ kɛ i t'i yɛrɛ kalama ou bien a bɛ kɛ ni maramafɛn ou bien a bɛ kɛ ni jogini o 3 b'a kɔnɔ donc dossier 5 in bɛ o fɛn 3 de kɔn donc a b'o de kan. Bon nin kɔni ye fɛn ye parce que n'i bɛ texte yɛlɛma ka kɛwale yɛlɛma kɛwale ni fɛn minnu don a bɛ boli adamaden de kan bon adamaden fɛnɛ yɛlɛmali k'o dɔn k'o kɛ sariya kisɛ ye ka o accompagner a ka suma laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye degun bɛ jamana kɔnɔdenw kan parce que kiiri n'i ye kiiri ko fɔ dɔrɔn i bɛ jamanadenw ko fɔ parce que kiiri bɛ tigɛ olu de tɔgɔ la kiiri tɛ tigɛ kiiritigɛla tɔgɔ la a tɛ tɛmɛ faamaw tɔgɔ la a bɛ tigɛ jamana kɔnɔdenw de tɔgɔ la donc n'i y'a lamɛn wagati ni wagati ka se san ni san ma tɔɔrɔ degun minnu b'a kɔnɔ o bɛ dɔn a kun ye olu yɛrɛ lafiyali ye parce que ni mɔgɔ min filila o bɛ ɲini k'o dɔn k'o ɲanganti société tɔ min bɛ olu bɛ se ka lafiya cogo min donc a bɛ kɛ société de tɔgɔ la ni Ala y'a kɛ olu ye ɲangantɛ sɔrɔ ou bien u nɔmaya la a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ u ka ɲɛ u ka k'i ye maa ɲumanw fɛ maa minnu bɛ sigida sariya bato mɔgɔ minnu ka dansago tɛ se a sigiɲɔgɔn tɔw ma tɔɔrɔ kɔnɔ donc laɲini b'o olu bɛɛ kan quoi bon nin y'a kumaba damadɔ ye k'o fɔ ye merci vraiment. Bon a nafa fɔlɔ bɛ se ka s'a ma an ka nafa bɛ bɔ kiiri bɛ tigɛla minnu yɛrɛ tɔgɔ la olu bɛ lafiya min sɔrɔ a kɔnɔ parce que n'i kɛra kiiritigɛla ye
i bɛ baara kɛ ni sarakisɛw de ye o sarakisɛw talen don jama tɔgɔ la o kiiri bɛ tigɛ jama tɔgɔ la n'an sera k'o kɛ ka ala y'an garisɛgɛ kɛ ka jamana servi kiiritigɛ de kɔnɔ parce que n'i ye jamana kɔnɔ aw fana ka baara fila bɛ kunnafoni ɲini k'a di bon lakanalikɛlaw bɛ yen n'o ye tenitigiw ye olu fana bɛ jamana kɔnɔdenw lakana kiiritigɛlaw fana bɛ yen minnu bɛ kiiri tigɛ tɔɔrɔ ni degun ni dansɔgɔ min bɛ kɛ sigida tabiyaw la k'u waleya n'o waleyara o ye bɛɛ ka lafiya de donc an ka lafiya fɔlɔfɔlɔ ye jamana kɔnɔdenw bɛna lafiya min sɔrɔ a kɔnɔ teliya kɔnɔ hakɛ yɛrɛ bonyali kɔnɔ o y'an ka lafiya ye. toujours Bamakɔ sigida duruna kɔnɔna na a kiiriso bonba sigi ninnu kuncɛli min ye jamana minisiri ye min ka baara ɲɛsin don kiiriko ma kiiriko minisiri ani adamadenya hakɛw kɔlɔsili minisiri jamana kɔnɔna na a fana ye dakuruɲɛ fila fɔ nin kɛnɛ in kan ka kɛ sababu ye sigi in kun nafa mun bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na a nana gɛlɛya mun wuli minisiri y'i da don la ka fɛsɛfɛsɛli kɛ o la an bɛ jɛ an ka minisiri lamɛn le ministre de la justice et des droits de l'homme garde des sceaux monsieur Mamadou Kasoke a ye mun fɔ an ka jɛ an ko sariya. An b'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw bɔra k'a ye cogo min na décembre 2024 an ye code pénal kura ani code de procédure pénale kura sariya kisɛw voté assemblée nationale la président y'a promulgué donc baaraw daminɛna donc an y'a fɔ cogo min na o code pénal ani code de procédure pénale a ye fɛn kura caman de bila sen kan i n'a fɔ chambre criminelle o y'a ye infraction minnu ka jugu ni infraction bɛɛ ye donc n'o kɛra o kiiri kun bɛ kɛ cour d'assises de la cour d'assises san kɔnɔ a kun bɛ kɛ siɲɛ 1 walima siɲɛ 2 o kun b'a to dossier kun bɛ fara ɲɔgɔn kan donc mɔgɔ caman kun bɛ kɛ kaso la ka sɔrɔ u ka kiiri kun tɛ se ka kɛ a waati la donc dɔw yɛrɛ bɛ i ka dossier bɛ ban ka sɔrɔ cour d'assises bantɔ don f'i ka san wɛrɛ t'a makɔnɔ san wɛrɛ n'o y'a sɔrɔ citation ma se ka kɛ a ɲɛma i bɛ san wɛrɛ t'a makɔnɔ dɔw kun bɛ se ka kɛ san 3 san 4 kɛ ka sɔrɔ u ka kiiri ma tigɛ donc chambre criminelle an y'a dabɔ pour que o ko ninnu o ka dabila i ka kiiri bɛɛ ka kiiri ka se ka kɛ a waati kɔnɔ pour que ni i ye ko kɛ i nɔ minɛna i nɔ yira a la i k'a dɔn i ni min ka kan ni kan ka ɲangi i ka ɲangi joona ni kan ka pourvoi ni appeliw kɛ i b'o kɛ ni man ka ɲangi i ka bila i ka taa so o ka dɔn joona yani i ka san 3 san 4 kɛ kɔfɛ u ka tila k'a fɔ i ma foyi kɛ an b'i labila donc o bɛ kɛ problème ye mɔgɔw ka diɲɛlatigɛ la donc laɲini ye min ye dossier ninnu o traitement ka teliya mais teliya kɔnɔna na an bɛ fɛɛrɛ fana kɛ pour que adamadenya hakɛw o bɛ ka se ka bato a kɔnɔ société b'a ɲini kiiri ka teliya minnu tɔɔrɔla infraction senfɛ olu b'a ɲini u ka hakɛ ka segin a ma mais min fana bɛ ka juger an kan ka fɛɛrɛ kɛ pour que u ka hakɛ o fana ka se ka sabati donc an bɛ avocats fo o yɔrɔ la parce que olu de bɛ ka constituer dossier ninnu na n'i y'a jateminɛ dossier criminel a tɛ se ka juger ka sɔrɔ avocat t'a la donc bâtonnier a n'a baarakɛɲɔgɔnw olu de bɛ ka u constituer a dossier kɔnɔ ka an dɛmɛ pour que baara in ka se ka taa ɲɛ bâtonnier fana bɔra k'a fɔ dossier daminɛ minnu bɛ yen u bɛ n'o bɛɛ kɛ fu falaki vraiment an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka fasoden ɲumanya la donc k'a ɲini juges officier de police judiciaire fɛ greffier fɛ avocat fɛ bɛɛ ka cɛsiri pour que chambre criminelle a ka se ka sabati parce que n'a sabatira a bɛ an bɛɛ de nafa parce que kiiri bɛ teliya kiiri bɛ kɛ an sago ye et puis minnu bɛ kaso la u bɛ se ka u ka sɔrɔ dɔn joona n'u kan ka ɲangi u bɛ ɲangi n'u kan ka bila u bɛ bila donc fɛn min don vraiment fɛnba don donc an bɛ procureur féliciter ani président du tribunal ani baarakɛɲɔgɔn bɛɛ u bɛ ka baara min kɛ ka isiw fana féliciter parce que n'i y'a ye kiiri bɛ se ka kɛ olu de bɛ citation kɛ officier de police judiciaire k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn an ka dugutigiw diinɛmɔgɔw minnu nana ka an dɛmɛ ni baara in na ka aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn justice an ka laɲini ye a ka kɛ bɛɛ sago ye o de y'an ka laɲini ye président de la transition a y'o de instruction di k'an ka fɛɛrɛ kɛ mali justice a ka kɛ malidenw sago ye a tɛ se ka kɛ ten fo an bɛɛ de ka an fanga fara ɲɔgɔn kan an b'o de ɲini aw fɛ a y'an dɛmɛ justice a ka kɛ an sago ye a ka kɛ aw sago ye o sira in kɔnɔna na vraiment bɛɛ kan k'i ka rôle jouer n'a y'a ye majɛ minnu bɛ yen a y'a ɲɛfɔ bonya kɔnɔ pour que an ka se ka corriger k'o ka se ka taa ɲɛ donc justice vraiment ala k'a taa ɲɛ ala k'a kɛ an bɛɛ sago ye n b'aw fo ka waleɲuman dɔn voilà merci beaucoup merci.
o bɛ dan siri Bamakɔ sigida 5nan kiiriso ka nin sigi fɔlɔ in na an ma sɛnsɛn o la ka taa Bamakɔ sigida 4nan commune 4 ale ye kiiriso o fana ye a ka kɛnɛ in sigi a kɛnɛ sigili o bɛnna mɛ kalo in a tile 19 ma san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 9 waati Amdala ye kiiriso yɛrɛ kuru kɔnɔna na o la o kɛnɛ kan maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan min ye minisiri ye ani ka se sariya baarakɛlaw caman ma magistrat les magistrats du siège et du parquet ka fara acteurs de la chaîne pénale wɛrɛw kan n'o ye policiers gendarmes ka sogo maaw ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan nka ka kɛ ni waati ni a cogoya ye an ye élément mun sɔrɔ bamanankan na an bɛ k'an ɲɛsin o de ma kosɛbɛ comme ne ni aw bɛ caman faamu bamanankan in na bamanankan na an ye maa kelen sɔrɔ min ye a ka laseli kɛ an ye kiiribo in yɛrɛ sigi kun kan nafa mun b'a la a nana gɛlɛya mun wuli k'i da don la a b'a la kɔlɔsi jaw kɔnɔna na min ye procureur ye le procureur de la République près le tribunal de grande instance de la commune 4 du district de Bamako ale ka kumaw caman kɛra nanzarakan na aw y'a la kɔlɔsi k'a fɔ kiiri tɛmɛsiraw fɛ dɔw jɔlen bɛ kuma dɔw sigilen bɛ kuma o la an ɲɛ b'a la k'a fɔ min ye procureur ye ale jɔlen b'a la k'a ka kumaw kɔni caman kɛ min ye monsieur Idrissa Amidou Touré le procureur de la République ale ka kumaw caman bɛ ka kɛ a jɔlen nka nanzarakan don an ye mun sɔrɔ bamanankan na an bɛ o da an bɛɛ lajɛlen ka an ɲɛma da k'an tulo majɔ ka bɛn o ma maa min ye a ka laseli kɛ an ye bamanankan na o ye monsieur Dirisa Ngolo Kulubali monsieur Dirisa Ngolo Kulubali ale ye laseli mun k'an ye bamanankan na ni ale ye kiiribo ɲɛma dankan ye le vice-président du tribunal de grande instance de la commune 4 du district de Bamako non moins président de la chambre criminelle monsieur Dirisa Ngolo Kulubali ale bɛ mun fɔ an ɲɛna bamanankan na an bɛ jɛ an ko sariya. Bon, ne tɔgɔ Dirisa Ngolo Kulubali yan kiiriso o ɲɛma danga ye ne ye an bɛna baara min fana daminɛ sisan o chambre n'a bɛ fɔ o ma ko chambre criminelle ni bamanankan fɔlɔ b'a fɔ ko maafagalaw ka kiiri bon o chambre o ɲɛmɔgɔ ye ne ye baara min daminɛ sisan o ye kirimu de ye kiiri tigɛli ye kirimu ye mun ye wale mun bɛ ni o walew ɲagata ka bon kosɛbɛ an bɛna o kiiriw de tigɛ o walew maafa b'a la ka bin denmisɛnninw kan a b'a la bon ka bin musow kan o fana b'a la sonyali minnu bɛ yen mun bɛ kɛ ni maramafɛnw ye sonyali jugubaw n'u mɔgɔfagaw bɛ kɛ a sonyaliw la o sonyaliw fana olu b'a la ni kojugu caman wɛrɛ baara bolodalen don cogo min na an bɛna bi baara daminɛ an bɛ bi tile kɛ ka sini k'a la semaine nata n'o ye dɔgɔkun nata an bɛna tile 2 wɛrɛ k'a la komi anw fɛ yan kojugu kɛlɛli kiiri o ye tarata ani araba ye donc an bɛna baara daminɛ bi tarata ka sini araba kɛ o kɔfɛ an bɛ tila k'a daminɛ tu tarata nata o dugujɛ araba an bɛ taa fɛ voilà. Ni wulikajɔ ninnu an bɛ an ka ɲɛmɔgɔw fo n'o ye transition ɲɛmɔgɔw ye u ye hakilina sɔrɔ ka nɔgɔya don kiiri tigɛli cogow la fɔlɔfɔlɔ ni kun ye nin walew kɛ e bɛ kiiri cour d'assises de fɛ bon cour d'assises o ka baara ka suma parce que jama min bɛ yen o jama man ca maintenant a nana fɔ sisan ko tribunal fɛn o fɛn bɛ yen ni walojugu kɛra e ka yɔrɔ la e yɛrɛ de b'a kiiri tigɛ voilà yɛlɛmaba min donna ko in na o y'o de ye o de bɛna to a bɛna ye mɔgɔ caman bɛ kiiri a kiiri waati la mɔgɔ caman bɛ kiiri a bɛ kiiri waati la parce que a baaraw bɛ ka kɛ yɔrɔ min na a kiiriw bɛ tigɛ yen a bɛ n'a fɔ Bamako sisan kiiri min tun ka tigɛ siɲɛ kelen cour d'assises fɛ o dira mɔgɔ sigiyɔrɔma 6 de ma sisan kiiriso sigiyɔrɔma 6 de ma sisan
o de b'a to sisan kiiri caman bɛ se ka tigɛ waati kunkurunin kɔnɔ jalaki binnen don mɔgɔ mun kan bon a bɛ taa mɔgɔ 12 ɲɔgɔn na awɔ kiiritigilama bɛɛ sen b'a la kun jumɛn na procureur n'a ka jama olu de bɛ dossiers labɛn n'olu ye dossiers labɛn u bɛ n'a di président n'a ka jama ma anw fana bɛ dossiers labɛn ni anw bɛɛ tilara an ka dossier labɛn na anw mɔgɔ 3 de bɛ yen anw bɛ yɛlɛ kiiritigɛ kama anw mɔgɔ 3 an b'a bɛɛ tigɛ fɔ comment le dire fɔ araba na semaine nata mɔgɔ wɛrɛ tɛ yɛlɛ ni anw tɛ fɛn dɔgɔmani fitinin o kɔni o ye san 6 de ye parce que kiirifɛn ninnu duguma kiiri ninnu n'an bɛ deli ka min tigɛ n'o ye sonyali misɛnninw ani mɔgɔ dɔ bolo sera dɔ ma o ko misɛnninw olu tɛ tɛmɛ san 5 kan sisan an ka kiiri a bɛ se ka taa fɔ mɔgɔ si ka so n'an y'a ye k'a fɔ ko i kan ka fa an b'a fɔ k'i ka fa. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ an sɛnsɛn ka taa toujours an bɛ to communiqué kɔnɔna na mais kiiribon kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen ni ale ka baara ɲɛsinnen don bɔlɔlɔsira sariya sɔsɔw kɛlɛli ma a fana u ka sigi kɛra i n'a fɔ an bɔra ka kiiriso tɔ ninnu lajɛ cogo min na min ye police cybercriminalité ye u fana ka sigi bolodala ka bɛn nin waati kelen ma u ye caman ɲɛfɔ a ko la Bamakɔ sigida 4nan kiiriso in bɛ yen an bɛ don min na i ko bi alors u ye baara minnu boloda a fana bilara nin kɔnɔna na cérémonie d'ouverture solennelle de la première audience de la chambre criminelle du pôle national de lutte contre la cybercriminalité baara in fana sigira sen kan mɛ kalo kelen in kɔnɔna na alamisa mɛ kalo tile 21 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 9 waati Amdalaye poli yɛrɛ jabalaba la o la kɛnɛ kan min ye procureur ye a ye a ka laɲiniw kɛ ni o ye réquisitoire ye o y'u ka laɲiniw kɛ kumaw bɛ kɛ o jɔlen n'a sɔrɔ kɔrɔfɔliw la min ye procureur ye docteur Adama Kulubali procureur de la République près du pôle national de lutte contre la cybercriminalité a ye mun fɔ an ɲɛna bamanankan na an bɛ jɛ an b'o seereya ka procureur lamɛn. Adama Kulubali pôle de lutte contre la cybercriminalité procureur an b'aw fo aw ka nali la ani kuma dili an ma yaasa an ka se ka an dan tigɛ nin ko kan ni chambre criminelle n'i y'a jateminɛ ko kura don an ka sariya senw kɔnɔna la mais fɛn ɲumanba fɛnɛ don parce que fo ka se réforme minnu tɛmɛna an ka code pénal ni an ka code de procédure pénale n'o ye sariya sɔsɔ walew ni sariya sɔsɔ walew bɛ nɔ minɛ lahalaya minnu na olu bɛ kɛ gafe minnu kɔnɔna la yɛlɛma kuraw donna an ka kiiri taabolo la donc fɔlɔ cour d'assises de tun ye fɛnw ye minnu bɛ sariya sɔsɔ wale minnu ka jugu ni sariya sɔsɔ wale bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko crime ale de tun b'olu ɲangi mais n'i y'a jateminɛ pour que o ka se ka organiser a siraw kun ka ca a baaraw kun ka misɛn donc a b'a kɛ mɔgɔw kun bɛ mɛn kaso la wagati dɔw la ka sɔrɔ u ni min ka kan u m'o dɔn yala u nɔ b'a la yala u nɔ t'a la donc u tun bɛ mɛn kaso la a dɔw la ka sɔrɔ o kun ma se ka jalatigɛ mais chambre criminelle ninnu nalen a bɛ na ni teliya ye o ko ninnu kɔnɔna la sisan mais teliya dɔrɔn k'i bɔ a la a nana ni sariya sen dɔw ye minnu bɛ nɔminalikɛlaw ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni kiiritigɛlaw yɛrɛ a bɛ wajibi dɔ sigi olu kan minnu ye mɔgɔ minnu nɔminɛlen don olu ni hakɛ minnu ka kan olu kan ka labato cogo minnu na u kan ka kiiri wagati minnu kɔnɔna la u ka se ka kɛ wagati surumanw ye donc ni chambre criminelle in bɛ na o lahalayaw ni o hukumu kɔnɔna la donc an b'a fɔ bi an nisɔndiyalen don parce que n'i y'a jateminɛ pôle de lutte contre la cybercriminalité nin ye a ye a san 3nan de la denmisɛnnin fitinin don halisa n'i ye Mali kiirisow jateminɛ nka a n'a ka denmisɛnninya bɛɛ a selen bɛ ka a jɔyɔrɔ ni fa dɔɔni dɔɔni komi dɔɔni tɛ tɔtɔ ko la donc o dɔɔni de kɔnɔna la fo sisan an sera ka na an ka chambre criminelle organiser donc nin ye occasion ye n bolo ka n baarakɛɲɔgɔnw fo ka président de tribunal ni a ka jugew fo ka greffiers fo ka avocats fo ka brigade baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo u ka cɛsiri la hali bi yaasa bɔlɔlɔsira bɛ se ka saniya cogo min na. Kiiri min dɔgɔdalen don bi dossier 4 de don a dossier 4 bɛ mɔgɔ 8 de kun kan a mɔgɔ 8 ninnu nɔ minɛlen bɛ n'i y'a jateminɛ menaces n'o ye ka mɔgɔ papa k'a fɔ i bɛ ko dɔ k'a la nɛni walew ani fara ɲɔgɔn kanw k'a fɔ ko u bɛ sariya sɔsɔ walew kɛ ani jamana basigibaliya walew olu de ye kun ye mɔgɔ 8 nɔ minɛlen don kun min na bi n'u bɛ na kiiri tribunal ɲɛkɔrɔ bi.
ni wele kan bɛ yen o ye hali bi k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna adamaden baara don adamaden baara ni majɛ tɛ ban an b'an se la dɔ bɛ fara se in kan hali bi o de fɔra kuma la sisan nɔ halisa a ka kan ɲɛfɔli ka kɛ mɔgɔw ye cybercriminalité ko in na mɔgɔw bɛ se k'a faamu cogo di cybercriminalité ye mun ye sariya sen jumɛnw talen don a kama mun ni mun de tɛ se ka kɛ ni i ye min kɛ mun bɛ se ka bɔ a la ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye fɛnɛ cybercriminalité yɛrɛ pour que i ka se ka kisi a kɔlɔlɔw ma i bɛ se ka wale jumɛnw tagama donc laɲini ye halisa aw minnu ye journalistes ye an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan parce que mɔgɔ n'i ye fɛn min faamu a ka ca ala fɛ i b'a sɔrɔ i bɛ o labato ka ɲɛ n'i ye fɛn min faamu n'o o kɔlɔlɔw ko k'a bɛ kɛ a ka ca ala fɛ i b'a sɔrɔ i bɛ sɔn a ma parce que i yɛrɛ b'a dɔn i ye fɛn min kɛ sariya sɔsɔ walew don donc pôle tɛna saliya halisa ɲɛfɔli la pôle tɛna saliya halisa sensibilisation na parce que laɲini tɛ ka nɔminɛli kɛ wagati bɛɛ laɲini ye ni mɔgɔw y'a faamu a bɛ dɔ bɔ jama nɔminɛta la a bɛ dɔ bɔ fɛnɛ bɔlɔlɔsira kɔlɔlɔw la ka ɲɛsin mɔgɔw ma bɔlɔlɔsira in filɛ n'an y'a faamuya ka ɲɛ n b'a fɔ cogo di yɛlɛyɛlɛnan de don a bɛ se ka mɔgɔw permet ka kibaruyaw sɔrɔ ka kibaruyaw di a bɛ se ka jago ni sɔrɔ yiriwa a bɛ se ka na ni bɛn ni kelenya ni fɛn caman wɛrɛw ye hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ donc halisa weleweleli ye mɔgɔw ka bɔlɔlɔsira matarafa mais an ka matarafa ni an ka danbew ni an ka tabiyaw n'an ka hɔrɔnya ye o procureur ka kumaw tɛmɛlen kɔfɛ min ye ministre ye mali ministre min ka baara ɲɛsinnen don sariya ko ma kiri ko ma adamadenya kɔlɔsili hakɛw ale fana ye dakuruɲɛ dama fɔ nin ko in na min ye ni chambre in ye chambre criminelle jɔyɔrɔ min bɛ a la a nana gɛlɛya min wuli ka bɔ kiriko bunakun kan a bɛ kɛ lafiya min ye jamana kɔnɔdenw ma a bɛna lafiya min don kiri baara kɔnɔna na ministre a ye mun fɔ an ɲɛna an bɛ jamu sereya monsieur Mamadou Kasoge ministre de la justice et des droits de l'homme garde des sceaux a ye mun fɔ ne ni aw an ka jamu sereya bon bi sɔgɔma vraiment nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka sababu kɛ chambre criminelle audience an sera k'a daminɛ pôle cybercriminalité la n'i y'a jateminɛ chambre criminelle an ye o de bila cour d'assises nɔ na cour d'assises donc infraction minnu ka jugu ni infraction boy a bɛ fɔ minnu ma crime olu de bɛ juger cour d'assises fɛ pour que u ka se ka juger i bɛ taa sɔrɔ waati jan bɛ kɛ san 3 san 5 dɔw yɛrɛ bɛ san 10 kɛ ka sɔrɔ u ma se ka kiri parce que dossier bɛ taa instruction na donc a siraw ka jan et puis n'u tilara instruction fana na yanni kiri ka se ka boloda i bɛ taa sɔrɔ assise dɔ tɛmɛna filanan ma boloda donc n'i ye ɲinan ta jɛ f'i ka san wɛrɛ t'a makɔnɔ souvent i bɛ san wɛrɛ ta fana jɛ donc de telle sorte que kow kun bɛ caya mais maintenant o sababu la an y'a ɲini ka cour d'assises supprimer ka chambre criminelle bila u nɔ na an y'a ɲini pôle mɔgɔw fɛ u bɛ ka baara min kɛ u ka continuer n'o sira ye maa o maa min ye sira bila bɔlɔlɔ sira kan ka mɔgɔw neni ka mɔgɔw buruja ka mɔgɔw diffamer ka ɲini ka bɛnbaliya don sigida la mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲini ka jamana lagosi u kana saliya a ko la u ka a tigiw gosi u kan ka gosi cogo min na sariya sira kan donc o kɔni hinɛ foyi kana y'a la parce que o de b'a to lafiya bɛ sɔrɔ parce que fɛn o fɛn min bɛ kɛ espace virtuel kɔnɔ min bɛ kɛ bɔlɔlɔ sira kan a kɔlɔlɔ bɛ an ka monde réel kan donc an kan k'o jateminɛ et puis an ɲɛ bɛ min na o y'a fitini de an kana jɔ a la le fait que fɛnw bɛ kɛ infraction sugu wɛrɛ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ aéroport plateforme yɛrɛ ta otage la avion tɛ se ka jigin avion tɛ se ka yɛlɛ u bɛ an ka service de sécurité u bɛ se k'o fana ta otage la information foyi tɛ circuler téléphone foyi tɛ marcher donc banques fana bɛɛ bɛ bloqué o bɛɛ bɛ cybercriminalité kɔnɔna na ne y'a lajɛ nɛni dɔrɔn tɛ donc cybercriminalité u bɛ baara kɛ fɛn minnu kan a fɛnw ka ca kosɛbɛ n'a y'a jateminɛ bi tiɲɛni o tiɲɛni minnu bɛ ka kɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn wele u bɛ messagew échanger u bɛ mailiw ci ɲɔgɔn ma o de sababu b'a to u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka baaraw kɛ donc ka messagew passer donc c'est pourquoi an kana saliya donc o fɛn sugu an ka essayer k'o kɔn an b'a ɲini média mɔgɔw fana fɛ aw fana ka an dɛmɛ o sira kan aw ka information véhiculer information minnu ye tiɲɛ ye information minnu saniyalen don information minnu bɛ dilali kɛ information min bɛ se ka tiɲɛni kɛ aw kana o cari parce que tiɲɛni man ɲi donc a k'a lajɛ min bɛ k'a fɔ est ce que tiɲɛ don
ni tiɲɛ don n'a fɔra est ce que a bɛ nafa ɲɛ est ce que n'a fɔra a bɛ tiɲɛni kɛ o jateminɛw kan ka kɛ yani aw ka sɔrɔ k'a cɛri donc n bɛ aw fana fo aw ka baara la parce que aw de bɛ ka to an bɛ ka baara o baara min kɛ o bɛ ka taa diɲɛ fan bɛɛ donc k'aw fo ka ɲini aw fɛ toujours aw ka dɔ fara cɛsiri kan pour que baara in ka se ka taa ɲɛ vraiment merci. hakilila aw ye caman faamu ni sigi ninnu kɔnɔna na kiribɔ saba in an ye mun sɔrɔla bi o de ye nin mais ni ala ma baasi kɛ don wɛrɛ la min ye Bamakɔ procureur ba ye le procureur général près la cour d'appel de Bamako monsieur Amadou Balobo Gindo ale kan ka na an ka kɛnɛ kan walasa ka chambre nafa mun bɛ a la jɔyɔrɔ mun bɛ a la kiri teliya la an ka jamana kɔnɔ procureur général ale kan ka na don nataw la walasa ka walawalali don a la ni ala sɔnna waati nataw la an an da don a bɛɛ kelen-kelen na k'a ɲɛfɔ nka bi sigi an kun ye a ta ni de kan l'opérationnalisation des chambres criminelles des tribunaux de grande instance en République du Mali babu kun sigira o de kan hakilila ni aw an ye caman faamu segi na ka sabu kɛ kiri maaw kiri baarakɛlaw juge o y'u da don min na ka min ɲɛfɔ an ɲɛna ne b'a fɔ whatsapp numéro bɛ tunu ni aw cɛ whatsapp numéro bɛ tunu ni aw cɛ waati nataw la ni ala sɔnna an bɛna sigi wɛrɛw kɛ min bɛ kɛ sababu ye ne ni aw na bɔ ɲɔgɔn kalama ka sabu kɛ yɛlɛma mun donna kiriko la jamana kɔnɔna na jɔyɔrɔ foyi tɛ anw na fɔ ka nin masala ninnu ta a bɔra maa mun da n'u ka baara don k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna bamanankan jɛlen na a ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a la ni ala ma baasi kɛ waati wɛrɛ ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ jamukan sariya bulon kan salamu alaikum warahmatulahi taala barakɛtu.